Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔnli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen bi bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o ka na i coko bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ ani sɛnɛ dɔnbaa ŋanaw sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko ko kalanninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sannayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalikan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaaw o dɔnbaaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye téléphone sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kuran tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔgɔnko hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence don. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paie kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. filɛbaaw ani an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye, utukalo tile 18 san 2026. Sɔgɔma in na, an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen. Min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye, général d'armée Asimi, an ka wolomasiri taba minnu bilara, a y'olu bisimila kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Min ye wolomasiri tabaw ka dankan ye, ale ka munumunu saalo min bɛ senna ka taa dagaw lajɛ, armée de l'air, a sen taara jɔ o yɔrɔ la. Sɔrɔdasi muso 20, olu fana ka kalan banna. Falaye ko Katikaw fɛ ko mobili tɛ jɔ yen tuguni dɛ. Ɔhɔ, ko k'o fɔ aw ye. Sankaw, olu nisɔndiyara u ka jɔyɔrɔ wolonwulanan la biennale la. U y'u ka dugudenw kunbɛn, balo ka se ka t'o di Kayikaw ma. Minisiri min bɛ sécurité alimentaire kunna, n'o ye Radouane ye, ale bɛ Kayikaw fɛ yen taama na. Sanji ko nin dɔgɔkun in na k'a bɛna na jigin kan. Falaye, météo maaw ko ten k'an k'an labɛn. Anw kɔni, bi ye don jumɛn? Tɛnɛn, tarata, araba, alamisa, bi ye don jumɛn ye? A Falaye, bi ye tarata ye. Ayiwa, u tun y'a kuma in fɔ ko dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a bɛ daminɛ bi kɔni. Bon, fo n'a nana su in na sa kɛ. O la dɔgɔ, an ka togodaw ni marabolo kibaruya fana, Falaye, an na dɔ fɔ o la. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An taa ɲɔgɔn fɛ, u bɛ nkalon kɔrɔbɔ fana. Seere de bɛ ba kɔ kuma bɛɛ. Batigɛ kurun dun mana fa cogo cogo, an b'u fo, sigiyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la. Mali ni Faransi, Ala ye tiɲɛ bange. Tiɲɛ jumɛn don? A bɛ se ka kɛ maa dɔw ɲɛna ko waleya minnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na, n'o bɛnna alamisa tɛmɛnen ma ni utukalo tile 13, ko bɛnsema don. A m'a kɛ bɛnsema min ye, a na kɛ bɛnsema labɛnnen belebeleba ye. Waati min na Mali jabaranin sanfɛ, minisiri min bɛ yen n'ale bɛ mara kamabɔ la ka fanga ka kumaw lase, ale nana jira an na k'a fɔ sa ko jamanakuntigi y'a ka yafa o ɲɛsin Yann Vezilier ma. Ɛri 2 o kɔfɛ, communiqué bɔra ka bin ko min y'an ka wolomasiri taba maa 82, n'olu kun minɛna Kidali kɛlɛ kɔfɛ kalo avril kalo tile 25, ko olu bilara. Mali, a tun bɛ ka min ɲini diɲɛ seleke naani fɛ, a ma se o ɲinina tuguni. Daluya minnu b'a bolo, baara minnu kun wulilen ka jɔ kɛlen ka fɛ, a kun kɛlen don ka fɛn minnu labɛn ka taa n'o ye diɲɛ seleke naani bankun kan, ko ka taa jira sa k'a fɔ ko min ye Faransi bɛ banbaanciwale wale kɛbaaw kɔfɛ, o dankɛnɛmayara. Min ye wolomasiri tabaw bilali ye, o bɛ o sinsin. Munumunu saalo wɛrɛ tɛ nin na. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'a fɔ ko u ma ko in faamu, sisan kɔni bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye. Faransi, ale de bɛ banbaanciwale wale kɛbaaw kɔfɛ. Faransi, ale de n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, sabula ko in kɔnɔna na, waleya caman kɛra. Alizeri sen donna a la. Min ye banbaanciwale wale kɛbaaw yɛrɛ kun y'u kana k'u jɔ kaki, a nana f'u ye: he, a ye sabali, anw bɛ ka min ɲini, o y'an ka cɛden bɔli ye. N'o bɛ se ka sɔrɔ, o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma bi, Faransi na don o da fɛ yaasa ka se ka o sinsin. Romuald Wadagni sera anw fɛ yan, Macky Sall, ale sera anw fɛ yan, min ye Maada Bio ye, ninnu bɛɛ lajɛlen nana zole ta yan k'a laban ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye. Nin bɛɛ lajɛlen tun ye ko kelen ye. Min ye farafinna ka kelenya tɔnba ɲɛmaa, ninnu bɛɛ lajɛlen nana tɛmɛ yan. Nka Mali ani jamana wɛrɛ cɛ sira fɛ, a ye baara mun kɛ nin ko in na, a bɛ anw wasa, a b'an nisɔndiya, a b'a jira an na k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye, u ka kuma tɛ dala kuma ye ɲɛmaaw bolo. Falaye, mun na an wasara? Sabula min ye furumuso 82, o de nisɔndiyara. Fa 82, o de nisɔndiyara. Ba 82, o de nisɔndiyara. Nimɔgɔmusow sen t'o la, denw sen t'o la, mɔdenw sen t'o la. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ye, ko a bɛnna. Falaye, n'i ma don camp kɔnɔ, i t'a dɔn ko nin ko in bɛnna. Ni maa min gɛrɛla wolomasiri tabaw la, i n'u ye ɲɔgɔn ye, i taar'u fɛ yen, i tugur'u kɔ, i n'u ye kɛlɛbolow kɛ ɲɔgɔn fɛ, Falaye, ni nin kɛra, e bɛ fɛn fɔ min tɛ nisɔndiya ye, sabula a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔdasikanw olu kɔnɔna na. Den min n'a fa tɛ yen, muso min n'a cɛ tɛ yen, furumuso min bɛ yen n'o o ba sigilen don ten, n'o ɲɛ t'a denkɛ la, o de ka ca. O ɲɛji, o kamikami, o dusukasi, o miiri, o bɛ maa caman yɛrɛ fa. O de la nin waleya in, an ko ko nin bɛnna, a diyara anw ye, a bɛnna anw ma, Falaye, sabula min ye wolomasiri tabaw ye, u ye nin baara min kɛ nin, u y'a kɛ ni hakilisigi ni basigi ni jamana ɲɛmaaw ka ko bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na ye. O de la kunun ko min ye général d'armée Asimi ye, a ye Kuluba palais dayɛlɛ. yaasa ni maa 82 bɛ se ka bisimila cogo min. Jean Élisée Dao ni ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye, ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Min ye Baru kɛlɛtigi ye, ale min yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka minisiri dankan ye bi, ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Adama Bagayogo, n'o ye kolonɛli ye maa minɛlenw tɔgɔ la, ale ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma, k'a jira sa k'a fɔ k'u bɔra ka fɛn minnu kɛ nin ye, ko olu y'a faamu k'u bɛ Asimi fo bi, wolomasiri tabaw ka dagatigi k'ale fo, min ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw nagakɔrɔla la, ko k'o fana fo ko waleɲuman dɔn. U ko k'u dusu sumana, u wasara, wa u b'a dɔn fana k'a fɔ ko jamanakuntigi tun bɛ kuma minnu fɔ ko Mali tɛ kɛ batɛmɛ sira ye, ko a bɛ ka waleya bi an ka jamana kɔnɔ. U ka cɛsiri, u ka timinandiya, u ka wulikajɔ an'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se malidenw bɛɛ lajɛlen ma. Min ye waleɲumandɔn ye k'o fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ye, wulikajɔ min kɛra nin ko in senfɛ, Mali wolomasiri tabaw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ, ko a bɛ to olu kɔnɔ fo lahara. Min ye maa bilalenw ka kumalasela ye, a ko wa olu labɛnnen don ka segin hali sini Kidali. Han, kɛnɛ in kan, Baru kɛlɛtigi ye kuma ta. A ko jamanakuntigi tɔgɔ la, a bɛ min ye maa bilalenw bɛɛ lajɛlen fo, k'u ka denbayaw fo, maliden cɛman na musoman, olu minnu sɔnna kabini san 5 fo san 6 bi ka armée bila minɛn kɔnɔ, minɛn b'a to a bɛ se ka se n'a ka baaraw kɛ, ko k'o malidenw fo u ka ko faamuya ko cogo ɲuman na. Maa 50 ni se 40 ni 82 in, ko k'u yɛrɛ fo u ka cɛfarinya la, u ka wulikajɔ an'u ka danbetigiya n'u ka ko faamuya cogo la. Waleya gɛlɛyara cogo o cogo, u sera k'a kun fo ka se nin waati ma. A y'a jira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, ɲɛmaa ye fɛɛrɛ fɛn fɛn fɔ fala ye, k'a bɛɛ lajɛlen bɛna na waleya. Maa minnu filɛ nin, k'u ka sara waati min na o kun tɛ, ko k'o sara u ye, k'u lajɛ ni bana tɛ maa min na, ka se k'o furakɛ, yaasa cogo min na minnu fana bɛ yen n'olu bɛ bana dilan ka bin, n'o ye maa 6 ye, olu fana ka lajɛ fo ka taa se u ka kɛnɛya waati ma. Jamana ɲɛmaaw ye nin kuma de fɔ kununko Kuluba faama sigiyɔrɔ la. A kuncɛra ni mun ye fala ye, min ye président ka baarakɛyɔrɔ maaw, olu yɛrɛ jati an ma, an ka jɛ ka o filɛ. An bɛ Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, an b'ale fo a n'a ka jamakulu. N'i y'a ye an sera ka yan sɔrɔ, ka an ka famille lasɔrɔ, ee olu de, ale de ye wulikajɔ kɛ k'an se nin niveau ma. Vraiment, foli belebele ye a ta ye, a n'a ka gouvernement. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an bɛ ministre délégué fo à la défense ani chef d'état-major général des armées. Depuis an nana fo ka bila sisan na, chef d'état-major général a taara an kunbɛn aéroport la. A y'an kunbɛn kunbɛn ko ɲuman na, k'an bisimila bisimila ko ɲuman na. An bɛ engagement ta i ye k'a fɔ anw pɛrɛlen don bi ka fara armée malienne kan, a tɔ bɛɛ kan, armée malienne tɔ bɛɛ kan. An pɛrɛlen don bi ka fara olu kan, an ka taa Kidali, an ka segin ka taa Kidali, parce que Kidali ye Mali dugu dɔ ye, Kidali ye Mali ta ye. E yɛrɛ ka kuma dɔ la, i b'a fɔ ko Mali fan si tɛ kɛ mɔgɔ si ka batɛmɛsira ye. Donc an b'o engagement ta i ye k'a fɔ an pɛrɛlen don ka fara armée malienne tɔ bɛɛ kan. Banabaatɔ minnu m'an cɛla, n'u kɛnɛyara, o fana bɛ fara an kan. Donc an b'o layidu ta ye. N bɛ Mali population fo et n b'a ɲini Mali population fɛ fɛnɛ, a ka to a ka armée kɔ, a ka fara a ka armée kan. Kɛlɛ min bɛ sen na, population ka lafiya kɛlɛ de don. An ka foli bɛ bɛɛ ka denbaya ye, parce que denbayaw, olu de tun b'an kɔ yan, olu de tun bɛ ko caman ɲɛnabɔ ka ɲɛmɔgɔw to yan. U ma minɔgɔ, u ma kɔngɔ, mɔgɔ si ka problème ma se ɲɛmɔgɔ ma, i ka famille problème ma se ɲɛmɔgɔ ma na min ma ɲɛnabɔ. Donc an bɛ ɲɛmɔgɔ fo la. Ka jamana ɲɛmɔgɔ fo a ka baaraw kosɔn. A ye wagati ta k'an kunbɛn, ne ni ex-otages, walasa ka na u ka bonyamasegin kɛ a ye. A ye fɛn minnu bila sen kan walasa a bɛɛ ka se ka bɛɛ ka se k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ ko min da la, koba de don. Ani n b'a fɛ ka segin min kan, o ye nin ye: an ye nin cɛdenw ye tuma min na, an y'a sɔrɔ ko mɔgɔw don minnu ye cɛ gɛlɛnw ye. I ye an ci ka taa u kunbɛn tuma min na aéroport la, an y'u ye, tiɲɛ na, an wasara. U wasara cogo min na, an fana wasara. Degun min tun bɛ o kan, a tun tɛ o kelen kan, a tun b'anw fana kan. Kabini i ye ci di an ma k'a fɔ ko an k'an seko bɛɛ kɛ walasa u ka se ka segin so a cogoya la, an ye an seko bɛɛ kɛ o baara la, ani Ala ye o baara sabati, ani bi u bɛ an ɲɛkɔrɔ yan. O la n b'a fɛ ka foli di u ma. O dɔrɔn tɛ, ka jamana ɲɛmɔgɔ fana waleɲuman dɔn baara minnu kɛra. Ani min bɛ mɔgɔ nisɔndiya, o ye nin k'a fɔ ko ni cɛ nin bɛɛ kelen kelen ka laɲini ye nin ye. Wa ɲɛjɛlen ye k'a fɔ ko nin tɛ kɛlɛ bannen ye. Hali n'u kɛra otages ye, u sera k'u yɛrɛ sɔrɔ, u labɛnnen don hali sini ka segin ka taa nin kɛlɛ la hali bi. Donc o la foli bɛ u ye. N y'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ u la minnu fari man d'u la dɔɔnin, nka o furakɛliw bɛ sen na, ani siga t'a la u labɛnnen don cogo min na, an bɛn'u bilasira walasa u ka se ka taa o baara kɛ ka ɲɛ. Ani k'a fɔ fana, jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ, i y'o ci min fɔ an ye k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka taa u nɔfɛ ka na an k'u ɲini, o baara bɛ sen na fana. Hali n'a sɔrɔ dama mɔgɔ dama bɛ olu ma yan lasɔrɔ, olu ma se ka lasɔrɔ ka bɔ jugu bolo fɔlɔ. Donc o baara bɛ sen na hali bi. O la n b'a fɛ yanni ka n ka kuma kuncɛ, ka foli di jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi, ka foli di ex-otage yɛrɛ ma, ani mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ walasa nin ko ka se ka ɲɛnabɔ bi, ka foli di aw bɛɛ ma. Elize Jean Dawu, a ye bataki ci min ye Masiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna na, n'u dɛmɛbagaw n'o ye Rusilakaw ye, dugukolo ko ale miirina min bɛ senna, n'o o y'u ka wulikajɔ tɔgɔ ye. Kunun ntɛnɛn, n'o tun ye tubabukalo tile 17 ye, kibaruyaw sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko banbaanci wale kɛbaaw tun bɛ munumunu saalo la Anderamboukane-kaw fɛ yen, Menaka ale marabolo kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa, u ni kɛlɛkɛminɛn minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Anderamboukane-kaw fɛ yen, a bɛɛ lajɛlen gosira k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ Mali ale wolomasiri tabaw fɛ. O waati kelen na fana, Gatulumukaw fɛ yen, Moti marabolo kɔnɔna na, banbaanci wale kɛbaa dɔw tun bɛ munumunu saalo la ni moto ye. Armée olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ka lasigi kɛ sa, yaasa min ye jateminɛw bɛ se ka kɛ dugumana na cogo min na. O baaraw tora senna kununko. Armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri, Jean Elize Dawu a ko sa k'u ka danaya kurakura u kan u ka baara kɛcogo ɲumanw na, u n'u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen. Min ye kununko fana ye, tubabukalo tile 17, n'o tun ye ntɛnɛn ye, Tumutukaw fɛ yen, midi tɛmɛnen kɔfɛ, Falayi, an ka pankurun dɔ min tɔgɔ ye ko Beresafu, n'o o ye 1900 se ye, ale tun b'a ka baaraw la, baara min ye ka maaw ta ka munumunu saalo kɛ ka na ni maaw jigin. Kilomɛtiri 2 a wulilen kɔfɛ Tɔnbɔkutu, a jagoyara ka t'i sonsoro tuguni. Maa saba minnu b'a kɔnɔ, n'olu tun bɛ ka avion baara kɛ, olu tun bɛ olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan pankurun bɛ se ka jigin cogo min na ka ɲɛ, k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ. Kilomɛtiri 2 min ye Tumutu pankurun jigin kɛnɛ kɛrɛfɛla la, u ye kɛnɛ dɔ sɔrɔ yen. Maa 16 o tun bɛ pankurun in kɔnɔna na. Denmisɛnninlakaw ye maa saba ye. Pilote ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa ka se ka pankurun in a lajigin k'a sɔrɔ degun ma sɔrɔ. Elize Jean Dawu ko sa k'a bɛ olu maaw fo, sabula maa si ma jogin, maa si ma to waleya in senfɛ. Min ye pankurun in ye, a sera ka jigin dugumana la, nka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla sa k'a lajɛ mun y'a to pankurun in ye nin degun in sɔrɔ, yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen o bɛ sigi sen kelen kan. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye moteur fila min kɔni b'a la sa, k'a wuli waati ko kelen kɔni, o de kɔni ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ. Gɛlɛya min senfɛ sa, pankurun in yɛrɛ sera ka jigin. Sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ senna yaasa ka se k'a dɔn a kun jɔnjɔn yɛrɛ o ye min ye. Halisa wolomasiri taba ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara ale kɛcogo ɲuman na marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen la. Wa min ye nin baara in ye fana, k'o tɛ dan foyi kari wolomasiri taba ka wulikajɔ la ni pankurun ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Baaraw olu bɛ u cogo la i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen. Elize Jean Dawu ale ka bataki don. Ale Elize Jean Dawu kelen Falayi, wolomasiri taba ka bolofara min bɛ anw yɛrɛ fɛ fanfɛla la yan, n'o ye base 101 ye, ni an ka pankuruko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ye, a ye baara min daminɛ, a taara bɔ olu fana ye. Ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa, o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye. U taara min ye base 101 kɔnɔna na, n'o ye armée de l'air ye, ale dagayɔrɔ ye Senukaw fɛ yen. Yen ɲɛmaa, o y'an ka petit-petitnin dɔ ye, général de brigade Alu Boyi Jara. Petit-petitnin a ye ɲɛfɔli kɛ u ye. Cɛ a y'a jira sa k'a fɔ ka baara bɛ kɛ ni kuntilenna ni fɛɛrɛ minnu ye, k'olu bɛɛ lajɛlen faamu. Jean Elize Dawu y'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la. Bi bi na, min ye wolomasiri taba minnu bɛ pankuruko kunna, olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. O la sa, baarakɛlaw fana an'olu fana masalala, u ka sɔrɔ sa ka se ka ɲi jɛrɛ belebeleba kelen kɛ so kelen kɔnɔna na. Kuntilennaba min bɛ jamana ɲɛmaaw la bi baara taabolo la wolomasiri taba ka gun kɔnɔna na, bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ɲanfaamu baara kɔnɔ, a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye sa ka se ka ko kuraw sigi sen kan. Gɛlɛya minnu bɛ yen, ani degun minnu bɛ yen, u y'o fana da tulo kan ko n'Ala sɔnna a ma, ɲɛfɔli bɛna na kɛ, fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na. Gendarmerie ekɔliso la, kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na, min ye wolomasiri taba musoman 20 ye, olu kalan kɛra olu kunna. Kalankuncɛ kalan, o kɛra juma tɛmɛnen. Baara in bɛɛ lajɛlen sa, o kɛra min ye école de gendarmerie kɔnɔna na, n'o ɲɛmaaya bɛ bi bi na colonel Ibrahim Traoré bolo. Maa mafalen caman tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan. Baara in sa, a yirala sa fɔ sa ko muso ninnu kɔni, muso 20 don. Muso 20 ninnu sa, u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan. 10 bɛ a la, olu ye gendarmerie maa ye, 2 ye polisi maa ye, garde nationale maaw ka maa 2 b'a la, protection civile maa 2 b'a la, douanelakaw ka maa 2 b'a la, min ye wolomasiri tabaw ka dɔgɔtɔrɔya maaw, olu fana ka maa 2 b'a la, n'o ye DCSA ye. A yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye sa, a kundonba, o ye Aja Tɛnɛnjɛ Samakɛ ye. A ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma baara kɛcogo ɲuman na. Kalan min bɔlen filɛ ka k'u kunna, a bɛna to sa u bɛ se ka fɛn caman faamuya. EUCAP Sahel Mali, ale fana fora kɛnɛ in kan ye, sabula ale ye musaka di yaasa baara in ka se ka sigi sen kan ni musolaka ninnu, olu dɔ lajɛlen tɔgɔ la. Colonel Ibrahim Traoré, a yɛrɛ ye foli kɛ k'a sinsin min kan sa, ko nin kɔni ye dɔ faralen u ka dɔnniw kan, wa u k'a bila u kunna sa ko jɔyɔrɔ bɛ se ka d'u ma bi baara kɛcogo la wolomasiri tabaw ka gun kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ, yaasa muso ninnu k'a jira k'a dɔn k'a fɔ u ye kalan min kɛ, a bɛ se ka mago ɲɛ u ye. Ko kuncɛra sa ni jɔnjɔnw dili ye muso 20 in bɛɛ lajɛlen ma, ani maaw y'u bolo bila u da yanni k'u kɔ don ɲɔgɔn na. Falaye, Kati kan, n'o ye kan Sunjata ye, ko bi bi in na, mɔbiliw kɔni jɔli kan in ale masurunnaw la, ko kɔni kɔnnen don kosɛbɛ. Maa min bɛ yen n'o bɛ mɛriya jɔyɔrɔ la bi, n'o ye chargé d'affaires expédié des affaires courantes ye, Zanga Dawu, ale de ye bataki bɔ dɔgɔkun kɔnɔna na. A ka sɛbɛn kɔnɔna na sa, ko k'a kɛ kun ye sa lakanako ye. Maa maa kɔni bɛ sa Kati kan donda n'a bɔda n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na, n'e ti baara kɛ yen ka ban, i ka mɔbili ka taa jɔ kudayi k'i kɔ don a la, ko o banna pewu. Sira minnu bɛ don kan kɔnɔna na, sira bɛɛ lajɛlen minnu bɛ kan bɔ kan kɔ kan ni kan fan bɛɛ lajɛlen na sa, ka taa se station SBF ma sa, min bɛ Kɔkɔkaw fɛ yen Plateau, ko ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen an'u ka pankurunjigin kɛnɛ min bɛ yen, n'o ye aérodrome ye, ka taa se Sanafara sugu ma, ko maa si yamaruyalen tɛ tuguni i ka mɔbili jɔ yen. Wa n'i ye mɔbili jɔ yen fana, u bɛna na ka na i sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mɔbili sugu min don, fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sa ka se k'o kɛ. Ni jɔli kuntaala mɛnna, sariya min sigilen don sen kan sa, o sariya kɛrɛnkɛrɛnnenw, n'o o bɛ sen na bi Kati yɛrɛ hukumu kɔnɔna na, o sariya olu bɛ boli kan, wa min ye ɲangini, o fana bɛ se ka ye a la. Sɛbɛn in, a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye mɔbilibolilaw ye, ka taa se wolomasiri taba minnu bɛ, n'olu bɛ lakanako kunna Kati yɛrɛ kɔnɔna na, min ye mɔbilibolilaw ka tɔnw ye, ka taa se mɛrilakaw ma, k'u bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn ale labatoli kɛ. Falaye, yan'u ka nin kɛ, u tɛ sira bɔ Kati kan kɔnɔ dɔrɔn k'an cɛ cili, u t'o dabila siɲɛ kelen? Aa, n'u ma sira bɔ, sira kɔni de kan ka kɛ k'an kɔni cɛ cili. Ni sira yɛrɛ, kabini Aya ninnu ka coup d'état, maa ti don nin sira in fɛ. O maa ti don nin sira yɛrɛ fɛ yɛrɛ. A bɛ san 10 bɔ bi, mɔgɔ si tɛ don nin sira in fɛ ka taa, fo n'i kɛra maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye, walima ni délégation officielle bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o tɛ kɔni, k'an cɛ cili, a bɛna kɛ sa k'an munumunu dɛ, parce que sa aéroport de bɛ ka taa jɔ côté dɔ in na. Mɔgɔ bɛ bɔ sira min fɛ, lycée sira in, n'i taara i bɛ fara i kinin fɛ yɔrɔ min na ka taa, ɔhɔ, a na kɛ o yɔrɔ in ani Sanafara Prytanée sira in, a na kɛ olu ye. Bon, olu dun fana, u kan k'a lajɛ de, mobili yɛrɛ de man ka don kan yɛrɛ kɔnɔ tuguni. U ka sira ɲini, sira min b'a to min bɛ janya yɔrɔ in na, yaasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. O bɛ na ni lafiya ye, puis a bɛ na ni faamuya caman fana ye. Ɔ Falaye, sisan ni e bɛ taa ci la Kati, i b'a kɛ cogo di? Ayiwa, monsieur le maire, an bɛna s'i ma Kati, i ka ɲɛfɔli k'an ye nin ko in na, yaasa an ka se k'a faamuya cogo min na. Min ye polisi min bɛ Amidalayi ACI kɔnɔna na, Falaye, n'a bɛ fɔ o ma ko ACI 2000 polisiso, olu ye wulikajɔ kɛ ka siganamaa 2 minɛ. Siganamaa 2 in, u ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, den suɲɛ, n'o ye denyɛrɛnin suɲɛ ye, o de don. Kalo 2 sa, maa dɔ kɔni, ale den tununna Samɛkaw fɛ yen. Ale wulila joona ka na i ta da polisilakaw olu tulo kan. Min ye commissaire de police Yusu Kulubali ye, ni ale bɛ ACI polisiso kunna, ale y'a ka brigade maaw bila sa, olu ka sɛgɛsɛgɛli boloda. Sɛgɛsɛgɛli bolodalen, u bolo dara maa fɔlɔ min kan sa, o ye FB ye, muso don, ale si bɛ san 19 na. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa, ale ka kuma kɔnɔ, ale y'a jira sa k'a fɔ ko ale tun ye den suɲɛ han, k'a taara jira ɲamakɛ de la, k'a jira k'a fɔ ko wa ko a tun y'a fɔ a ɲɛna ko a tun ye waatinin ta ka tunun a la, ko ka taa jigin, ko den filɛ nin ye. Ɲamakɛ fana nisɔndiyara f'u tun bɛna denkundi sigi. Falaye, u y'u to denkundi sigili labɛnni de la, ee, Yusu ka maaw y'u sɔmi n'u fɛ, u ye ɲamakɛ fana minɛ. Aa, u y'a fɔ a ye k'i ta tɛ den in yɛrɛ, den sonyɛnen don dɛ. U fila bɛɛ lajɛlen, u y'u bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Min ye denba ye, ale ka den seginna a ma. Polisilakaw, u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka se ka basigi ni lafiya ɲini sa an ka jamana kɔnɔna na, ko nin bɛ tali kɛ o la. Min ye polisi ɲɛmaayaba maaw ye sa, ko ka foli ta ka ɲɛsin u ma, n'o ye contrôleur principal de police, contrôleur régional de police Yusu Kone, polisi directeur ba ani minisiri Dawudu, ko ka ninnu fo. Min ye polisilakaw, u y'a jira sa k'a fɔ olu ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ka baara ye kelen ye. Degun mana maaninfin fɛn fɛn sɔrɔ k'i to dugu kɔnɔna na, polisi bɛ ɲɛsin o de fɔlɔ ma yaasa baaraw ka se ka sigi sen kan. Ni maa min bɛ fɛ k'u wele fana, 101, o ye polisi ka numéro ye, n'o ye 101 ye. Sɛbɛn fasirila maa min fɛ, Kɔnpoli Berete, ale bɛ polisi direction ba o kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Chambre criminelle n'o bɛ ka baara kɛ bi bi na cour d'appel ale ka hukumu kɔnɔna na, Mohamed Yusuf Bacili, n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ras Bath, ale ni Worokiya Dunbiya, n'u b'a wele ko Rose Poivron, olu kɔni ko ka san 10 kaso datugulen d'u ma, san 3 ko k'o kɛ yafa ye u ma. N'i ye baara in ta k'a lajɛ sa, min ye laɲini ye, a bɛ n'a fɔ maa kofɔlen fila bɛɛ lajɛlen, u ɲangina kiiri tigilamaw fɛ bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ 40 000 ani 80 000, k'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fana kan ka o sara, ale ni franc symbolique, i n'a fɔ o ɲinina cogo min na ministère public fɛ. Min ye kiiri tigilamaw ye, u tilara tuguni ka ɲɛfɔli kɛ Rose ye bamanankan na ko yalama kuma min bɔra ka dantigɛ nin ye, a y'a faamu wa? A ko a y'a faamu. Contentieux de l'État, ale tun ye franc symbolique ɲini, u y'o fana fɔ. Ninnu fila bɛɛ lajɛlen nɔ minɛna sa k'u jɛra ka fanga dasoli baaraw k'olu boloda. Min ye gouvernement ye ka dan sigi ale ka ko la bɔlɔlɔsira o fɛ ka kibaruyaw olu di. Kiiri kɔni a kuncɛli la sa, maa jalakilen fila in bɛɛ lajɛlen ka solondonbaw tun y'a jira sa k'a fɔ ko u ma fosi kɛ, u sen tɛ a la, waleya minnu fɔra ko o tɛ tiɲɛ ye, sabula u tun kiirila ka kɔrɔ yanni bi cɛ. Min ye solondonbaw ye, u tun y'a jira sa ko k'u labila pewu, ko sabula daluya min bɛ ka fɔ kiiri tigilamaw fɛ k'o tɛ daluya jɔnjɔn ye. Nka min ye kiiri ye, ale kɔni y'a ka jaabi bɔ k'a di. A yirala sa k'a fɔ min ye maa kofɔlen fila ye sa, kabini san 2023, olu kɔni bɛ kaso ale la. O la sa, u ye waati min kɛ kaso la sa, o na bɔ u ka ɲangini na, a tɔ u n'o kɛ kaso la yanni u ka se ka bila ka bɔ kasobon yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Jagokɛla dɔ bɛ yen, ale tɔgɔ ye ko Ibrahim Kalilu Yatasayi, k'ale fana ye baara kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa ka ɲɛsin sigida duurunan kiiri tigilamaw ma. Min ye majisitaraw ka lafasatɔnjɛkuluba fila, SAM ni SYLIMA, olu bolila ka taa procureur min bɛ cybercriminalité kunna ka taa u damakasi yen kununko, n'o tun ye utukalo tile 17 ye. Maa kofɔlen, n'o ye Ibrahim Kalilu Yatasayi ye, a n'a ka solondonbagaw ani avocat ka solondonbagaw, lamɛnni kɛra u bɛɛ lajɛlen ɲɛna. U y'a jira sa ko min ye maa kofɔlen ye, k'a nɔ minɛna, ko sabula k'a ye dan sigi fanga ale yɛrɛ la. Majisitaraw, a y'olu buruja k'a to kuma na. A ye kuma fana fɔ ni kunnafoni di bɔlɔlɔ sira fɛ k'a sɔrɔ minnu danganiya tɛ a bolo. A ka kiiri sa, k'o kɔni bilalen don min ye novembre kalo tile 30 ale nata in na. Min ye majisitaraw ye, olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri de y'a to min ye nin baara in ale sera ka kɛ. U ka solondonbaw, olu fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ kununko cybercriminalité la lamɛnni ale waati. Maa caman bɛna na nisɔndiya, sabula min ye hôpital du Mali ye, an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min, an ka baara minnu wulikajɔ bɛ senna, a tako filanan o ye nin ye. Yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko IRM, bana sugu sugu n'a b'i farikolo fan o fan, k'a ɲini k'a dɔn ka tila k'a furakɛ, ale de b'o kɛ. Ni mansin ɲɔgɔnna fila, o de bɛ an ka jamana kɔnɔna na kabini san 2014. Amadu Tumani Ture, ale tun ye fɔlɔ san. Furancɛla fanga maaw, olu ye filanan san san 2024. Mansin fila in bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ bi yaasa malidenw bɛ se ka furakɛ cogo min. Nka bamananw ka kuma, ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la, sabula n'i taara yen, 20 000 ani 5000, i n'o o sara, baara in bɛ se ka kɛ cogo min na. Min ye professeur Modi Abulayi Kamara, ale de y'an kunbɛn k'an bisimila ka sira don an kɔrɔ min ye IRM ni scanner ye, ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna la a bɛ se ka baara kɛ cogo min. Ne ani Falaye Keyita, an sera u ma sibiri tɛmɛnen. An ka taama senfɛ Hôpital du Mali kɔnɔna na, an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali dɔgɔtɔrɔso la bi ŋana don, sabula min ye IRM ye ani scanner o baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo, a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi an ka jamana kɔnɔ bana furakɛw la jaw siraw fɛ. Ɲɛmaaba n'o o ye professeur Modi Abulayi Kamara ye, ale de y'an bisimila ka kow ɲɛfɔ an ye. U b'a fɔ yɔrɔ min ma ko arajo arajokɛyɔrɔ. Ayiwa, ni banabaatɔ nana anw fɛ yan nɔ, u bɛ na nin donda in de fɛ yan. Minnu bɛ na yan nɔ, o ye minnu bɛ scanner kɛ ani minnu bɛ IRM kɛ. Donc olu banabaatɔ suguya fila de bɛ se an fɛ yan. Fɛn min ye arajo sin arajo fana, n'o ko mammographie ani échographie, olu bɛ kɛ dugumala la ani urgence fana la, banabaatɔ minnu degunnen don. Donc ni banabaatɔ nana, o min y'a fɔ a ye cogoya min na, banabaatɔ suguya ye fila ye. Minnu nana scanner kɛ, olu bisimila yɔrɔ yan ye. A salle bɛɛ la climatisé don pour que banabaatɔ bɛ se ka sigi ka lafiya cogoya min na. Filanan, minnu nana IRM kɛ, olu fana bisimila yɔrɔ filɛ yan nɔ. O fana sigiyɔrɔ b'o kɔnɔna fana na, an bɛ tila k'o yira la. Ani climatiseur fana b'a kɔnɔna la parce que waati la ni funteni bɔra, a sigili bɛ gɛlɛya. Donc n'o o pereperelatigɛla, papier bɛ minɛ o la. Yɔrɔ in ye yɔrɔ fila ye. Fan fɔlɔ, o bɛnnen don scanner ma. Maa caman bɛ taa ale fana nɔfɛ, sabula bɛɛ lajɛlen n'i ka bana cogoya don. Dɔgɔtɔrɔ bɛ filɛli kɛ, dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininkali kɛ, dɔgɔtɔrɔ bɛ bana ɲini, mais ɲɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo ka don adamaden kɔnɔna la ka sɔrɔ ni mansin tɛ. Sinon fɔlɔ la, pour que adamaden kɔnɔna ka se ka ye, f'i k'a dayɛlɛ. Mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan nɔ, adamaden kɔnɔna bɛɛ, fɛn bɛɛ bɛ se ka ye, a kɛra jelisira ye, a kɛra zɛmɛ, a kɛra kolo ye, ka sɔrɔ farikolo ma dayɛlɛ. An bɛ ko ni mansin min ye, o de ye imagerie médicale ye. Donc scanner jɔyɔrɔ ka bon o bana la. Bana suguya o suguya, a jɔfan ka bon o furakɛli la. Donc komi an tɛ yan bana kelen kama, an bɛ se ka misaliya ta mɔgɔ min ye accident kɛ sisan nɔ, an bɛ jɔrɔ mun na, fɛn b'a zɛmɛ sɔrɔ. San 2024, IRM ale mansin kura sɔrɔla Hôpital du Mali la min ɲɔgɔnna tɛ bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. N'i ye IRM ta k'a lajɛ, ale ye ja de ye, ja min bɛ baara kɛ ni aimant ye yaasa ka se ka maa farisogo banaw bɛɛ lajɛlen dɔn. Kabini san 2014, mansin kɔrɔ o tun bɛ yen, nka bi bi in na, kura min nana fara a kan, o ye yɔrɔ in kɛ sankalamati ye. N bɛ se k'a fili Mali kɔnɔ, n ma da ni arajo kɛyɔrɔ wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min ka ta ta ka ca n'anw ta ye. N ma da n'a bɛ yen nɔ. N bɛ kuma ni wakiya ye quoi. Sinon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi, an ka baara fɛn tɛ, parce que n y'a fɔ cogo min na, an ka mansin ye fila de ye, tɔw bɛ baara kɛ ni kelen ka caya, anw ta ye fila ye. Dɔw bɛ baara kɛ yan, dɔw fana bɛ occupé. Minnu ye urgence ye, banabaatɔ degunnen, olu tɛ se ka bɔ ka se yan nɔ, o fana ta bɛ kɛ dugumala la. Donc mansin fila bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tile kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ b'a fila bɛ baara kɛ 24 sur 24. Et alhamdulilayi, mansin foyi tɛ yen bi ko min bɛ panne na, a bɛɛ bɛ ka marcher la. Baara in kɛrɛfɛ, dɔnniw bɛ a la, baara kɛcogo ɲuman b'a la ani maaw bɛrɛbɛrɛko ɲuman. N'o y'a sɔrɔ IRM bɛ kɛ 40,000 kɛnɛmanaw la, min ye Hôpital du Mali kɔnɔna na, 20,000 ani 5,000, o de y'olu ta sara ye. O la sa, fɛɛrɛ sigilen don sen kan, maa 10 de bɛ taa tile o tile, k'a sɔrɔ min ye dɔgɔkun kɔnɔ, o ka ca kosɛbɛ maa minnu bɛ IRM ale ɲininkali kɛ. Mais o ye minnu nana directement. Dɔw fana bɛ yen nɔ, a fɔ ko AMO b'olu bolo, assurance dɔw bolo, ou bien dɔw ka baarakɛyɔrɔ assurance b'o bɛɛ bɛ lafiya dɔ di dɔw ma. Se tɛ minnu fana ye, a ka ca Ala fɛ, jamana kɛlen bɛ ka fɛn dɔ bila sen ko ANAM, papier dira fantan dɔw minnu ma, se tɛ minnu ye, pour que olu k'u ka furakɛli kɛ fɔlɔ. O bɛɛ bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ. Wari ɲininkali tɛ k'i la, o bɛ ɲɛnabɔ administration na yan. Mais anw ta ye dɔrɔn, i ni papier bɛ se anw fɛ yan nɔ, papier min bɔra direction na, min yamaruya min bɔra caisse la, an bɛ baara kɛ n'i ye ten tɔ de quoi. Donc k'a fɔ ko se b'i ye, se t'i ye, hali ni wari t'i bolo, ni accident kɛ, bolonɔ bɛ bila k'a fɔ ko karisa accident kɛ sisan nɔ, i ka scanner bɛ kɛ ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ kelen na anw fɛ yan nɔ. O bɛ hôpital Mali la yan nɔ. I mɔgɔ si tɛ ɲininka k'a fɔ ko non, k'a ma wari de sara, k'a ka baara ma se ka kɛ degun na urgence la kɔni, o tɛ yan nɔ. Suffit que dɔrɔn u b'a sɔrɔ ko major de garde b'a sɛbɛn dɔrɔn, à prendre en urgence, ça veut dire que banabaatɔ degunna, pour le moment répondant t'a bolo ou bien mɔgɔ t'a bolo, i bɛ bila ka na o sɛbɛnni dɔrɔn sanfɛ, an bɛ ka baara kɛ ka jaabi bɔ k'a d'u ma ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ kelen na. Mais a la fiɲɛ ye min ye, parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, a wari ka ca Mali maliyɛn ma. N'a fɔra i ka 25,000 bɔ, fura dɔ bɛ kɛ jeli sira fɛ, o fana bɛ taa fo 6,000 ɲɔgɔnna si la o sanfɛ. N'i y'o fara ɲɔgɔn kan, 30,000 ko de don. Maliyɛn bɛ se ka bɔ bi ka na 30,000 bɔ yɔrɔnin kelen k'a yɛrɛ furakɛ, ka tila ka ordonnance san, an ka jɔn k'Ala fɔ, o man ca. Donc de telle sorte que a kɛbaga man ca i n'a fɔ tɔw. A daminɛ kuma, mɔgɔ tun ka dɔgɔ, mais sisan alhamdulilayi, mɔgɔ bɛ ka kɛ, o bɛ ka caya ka taa fɛ. Tuma min na an b'a daminɛ, an tun bɛ mɔgɔ duuru, mɔgɔ naani, mɔgɔ wɔɔrɔ la, mais bi an bɛ yɔrɔ min na sisan, fo mɔgɔ 10 ni kɔ la tile kɔnɔ. Alhamdulilayi, o kɔrɔ mɔgɔ bɛ k'a nafa ye, dɔgɔtɔrɔw b'a nafa dɔn ka kɔrɔ, banabaatɔ fana bɛ k'a nafa ye u ka furakɛli la, mɔgɔ bɛ ka sɔn k'u yɛrɛ furakɛ. Mais hali bi ni dɛmɛ kɛra pour que mɔgɔw ka se ka, hali bi mobilinin kelen don o don a bɛ boli, a t'i jɔ, don dɔ la a fana bɛ tiɲɛ dɛ. Or n'a kɛbaga ka ca, ni a fana bɛ dan hakɛ la, n'a bɛ kɔlɔsi ka ɲɛ, a ka ca Ala fɛ a bɛ mɛn si la. Jamana ye wari min don fɛn na, miliyari kelen ni kɔ kungo de don mansin sɔn wari. Miliyɔn kelen tɛ dɛ, miliyari kelen ni kɔ de don mansin wari ye. Donc a ka kan bɛɛ k'i hakili to a la ka fɛn tɔgɔtɔgɔ, a dilan ka ɲɛ, k'a kɔlɔsi pour que a ka se ka bɛɛ nafa. N'i ye nin dɔnni fila fara ɲɔgɔn kan, i b'a ye k'a fɔ bi min ye jaw ye ka kɛ ka furakɛli kɛ, Hôpital du Mali ale kɛlen don ŋana ye. I n'a fɔ professeur Abdoulaye Modi Kamara y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na, bi bi in na a ka d'u ye fana minɛn in a ka se ka lakɔlɔsi ka ɲɛ, a ka mara ka ɲɛ, yaasa halisa Hôpital du Mali a ka to a ka ŋanaya la ja furakɛli la an ka jamana kɔnɔ. Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kalansen sigira sen kan kununko, n'o tun ye utikalo tile 12 ye, ka ɲɛsin maa minnu bɛ ale ka mara kɔnɔna na, yaasa cogo min na u ni kɛnyɛrɛye tigilama bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. Faso ale bɛ baara minnu sigi sen kan, n'a ka baara bɛ kɛ ni minɛn minnu ye, yaasa ka se k'o sigi sen kan. Kalan in ale kɔnɔna na sa, a bɛna n'a to min ye jamana ye kuma dɔ la musaka tɛ kɛ ale bolo, a bɛ kɛnyɛrɛye tigilama minnu ta, olu ka se k'a dɔn sɛbɛnw ni baara bɛ se ka kɛ cogo min na, ni jago juru bɛ ta cogo min na ka se ka baara kɛ ni faso ka cakɛda ye, ka olu ɲɛfɔ u ɲɛna yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ cogo min na k'o matarafa. Baara in fana sa, a kɛra sababu ye fana premier ministre yɛrɛ ka cabinet maaw, olu yɛrɛ fana sen ka don a la, ko ni kalan in bɛ to senna sa fo utikalo tile 21 nata in o kɔnɔna na. Sigidaw ni marabolo kibaruya kɔnɔna na, min ye Bafulabɛkaw fɛ yen, boloci o sigira sen kan. Boloci in sa, ale b'a daminɛ sa denmisɛnnin minnu kɔni si b'a daminɛ si fu la ka taa se min ye kalo 59 o ma, olu furakɛli de kan ka sigi sen kan. Denmisɛnnin 41 196, olu de bolo kan ka ci. Baara in sa, yaasa ka se k'a kurumakari, a kɛra dugutigi yɛrɛ fɛ yen, yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Du ni du u bɛna don yaasa ka se ka baara in ale sigi sen kan. Min ye UNICEF ye, ale ni Helen Keller International, baɲumankɛtɔn fila, olu farala ɲɔgɔn kan sa yaasa min ye Abdelmazɔli ale bɛ se ka di denmisɛnninw ma cogo min na, u ka kisi banajugu olu tɔɔrɔ ma. Bankasikaw fɛ yen, denmisɛnnin maa 27, olu kɔni ye masiniw sɔrɔ, u bɛ se ka kalali kɛ ni masini min ye. Ninnu denmisɛnnin 27 ninnu sa, olu bɛ bɔ Kulugukaw fɛ yen, Lɛsagu ani Sunbala. Olu bɛɛ lajɛlen baaraminan sɔrɔ kalo 4 kalan kɔfɛ kalaliko ta nasira fɛ. Baɲumankɛtɔn bɛ yen, n'o ye World Vision ye, ale de ye musaka in di. Kulesagukaw, olu bɛ se ka nin sɔrɔ cogo min na, Kulugu ale ni Lɛsagu ka taa se Subalakaw olu ma. Nin dugu saba bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ ɲuman y'u bolo, sabula nin waati in na olu bɛna lafiya. Wa marabolo saba in bɛɛ lajɛlen fana na, balo tila bɛna taa kɛ u fɛ yen, yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yanni samiyaji ale ka ban. Direkaw fɛ yen, musow ka degun kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa, minɛn dira musow ma, u yɛrɛ bɛ se k'u boloma dɛmɛ ni minnu ye ka se ka baaraw sigi sen kan, yaasa sɔrɔ min bɛ yen sa, u ka se ka se k'u labɔ. Min ye nin hakilina ɲumanba in ye sa, ale sɔrɔla maa min fɛ, minisiri min bɛ muso ni denw ni denbaya kunna sa, olu de kɛlen don ka nin sigi sen kan. Musaka bɔba, o ye UNICEF ye, ko musolakaw ka ninnu minɛ ka baara kɛ n'u ye, u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min na, ka gwaw ka se ka u jɔyɔrɔ ta o kɔnɔna na baloko ale ta nasira fɛ. Ansɔngokaw fɛ yen, polisilakaw ye jolidi kɛ. Polisi 50, olu kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen sa Ansɔngo dugu kɔnɔna na ka na jolidi kɛ. Anw fana duguden minnu tun bɛ ka tɛmɛ, an nana far'u kan koyi. Fala ye polisi mana taa joli kɔni di yɔrɔ min kɔni, yɔrɔ kɔni anw dɔw kɔni an na taa far'u kan o. Ɔ o la sa, min ye Ansɔngo denmisɛnninw ye, fala ye, olu ko ko polisiw ye nin kɛ, olu yɛrɛ fana bɛna dɔ labɛn ko ka min ye polisi minnu bɛ Ansɔngokaw fɛ yen, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Yanfoyila denmisɛnninw wulilen don sa ka se ka sanuya k'o boloda cogo min na Yanfoyila n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Olu y'u ɲɛsin yɔrɔ min na, o y'u ka saledon ye, n'a b'a fɔ ma ko kaburudo. Fala ye, baara in kɛra sibiri tɛmɛnen yaasa ka se ka kaburudo k'ale saniya, ka tila ka min ye sosofagala k'o fiyɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kaburudo ye, n'o y'u ka dugukɔrɔ kaburudo ye, baara in kɛra yen. Sifinw y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye sa u ka sigida bɛ se ka saniya cogo min na, waleyaw minnu bɛ yen n'olu bɛ nɔgɔ ni fɛnw kɛ sa, ka se k'olu sɛgɛrɛ, yaasa furew olu fana ka dayɔrɔ o ka se ka saniya baaraw olu hukumu kɔnɔna na. Kulukorokaw fɛ yen, jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ a ma ko Salon des médias, ale ye yiri 100 turu ye. Yiri 100 in turuli bɛ tali kɛ sa yirituruba min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔ bi, min ye dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa. U y'a jira sa k'u bɛna munumunu saalo kɛ yɔrɔ caman na yaasa ka se ka nin yirituru in ale boloda. Biennale sportive kuncɛra pewu. Sankaw, olu ye jɔyɔrɔ 7nan sɔrɔ marabolo 20 o camancɛ la. O la sa, San yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa, gouverneur n'o o ye colonel major Usumani Sangare ye, ale y'a yamaruya sifinw ka tɔgɔlaso la Sankaw fɛ yen ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn. Min ye Félicité Jara ye, San maire, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Laadalatigiw ni kabilatigiw ka taa se muso ɲɛmaaw ni denmisɛnnin ɲɛmaaw ma, bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa. U ka nin maa ninnu nana ka na u jɔyɔrɔ fa Bamakɔ kɔnɔna na, k'u kunbɛn bonya ale ni karama kɔnɔna na. Waleɲumandɔn kɛnɛ o kuma caman fɔr'u ye. Jɔyɔrɔ wolonwulanan ye min ye Sankaw ye, u ko k'a diyar'u ye, a bɛnn'u ma. Gouverneur yɛrɛ y'u fo k'u waleɲumandɔn, u ye nin baara ɲumanba min kɛ nin ye san, nin ye ale siɲɛ fɔlɔ a kɛlen région ye, a k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan, k'o b'a jira sa ni labɛnw kɛra sa u nana ɲɛ sɔrɔ. Maire n'o ye Félicité Jara ye, fana y'u fo k'u waleɲumandɔn, u ye jɔyɔrɔ ɲuman min sɔrɔ ka ɲɛsin san ma, ka san bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u fo. Min ye capitaine ye sa, n'o o kun y'u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye, ale fana ye welewelema da sa ko yaasa siɲɛ wɛrɛ u k'u jija se ka labɛnni ka se ka kɛ. Min ye super coupe Asimi ye, k'u bɛna segin ka na o fana na, o bɛna daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan utikalo tile 21 ka taa bila septembre kalo tile 12 la, ko k'u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka na cogo min na ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ o ko kɔnɔna na Bamakɔ yan. Balodiko ta nasira fɛ, minisiri min bɛ yen ni ale ye commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Ag Ghali, ale sera Kayikaw fɛ yen kununko. Min ye balo kɔni, o kan ka ta ka taa di maa 40,493 ma ka bɔ min ye Kayi ale komini 65 bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min. Waleya in ale kurunbonkarili kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen premier ministre fɛ. Balo in dili sa, a bɛ tali kɛ min ye maaw minnu bɛ degun kɔnɔna na, ka se k'olu dɛmɛ ni balo ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Min ye Kayikaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ sa ko min ye guwa maa 44,493 in ye sa, k'olu bɛna balo in sɔrɔ, sabula min ye baara in ye, a bɛna taa sisan tɔni 398 de ma balo la, o de bɛna di. Min ye baara in kɛcogo sigi ɲuman ye sen kan, o ye min kɛ san 2025, o kiimɛli hukumu kɔnɔna sa, k'o kɛra cogo k'u bɛna sen ta fana kɛ ten. Ɲinan ta la sa, maa 39, 448, tɔni 329, o de bɛna di kɛmɛ kɛmɛ sara la sa. U y'a jira sa k'o kɔni bɛna baara bɛna kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ sanko ta kɛra cogo min na. Jateminɛw kɛlen don sa yaasa min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o kiimɛcogo ɲuman na cogo min na. Min ye commissaire ye, a ma dan o dɔrɔn ma koyi, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bagan mara kɛ, tɔni 15 balo la, o nana di olu ma. Min ye sumansiw fana ye, o fana boîte 1441, o fana dira yaasa sumansitigiw olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Commissaire sécurité alimentaire ko sa k'a b'a ɲini u fɛ a ka taa donda fɛ fala ye. Baara in kɛkun yɛrɛ ye min ye, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna, u ka se ka balo ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Min ye Kayi marabolo, n'o y'a komini 65 ye, bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ. Gouverneur kɔni ye foli tanu ta ka di commissaire ma, ko ni Ala sɔnna ma, u bɛna n'u janto nin ko in na, baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Général de brigade Musa Sumare, a y'a ɲini Kayi maire bɛɛ lajɛlen se ka sigi sen kan. Tomiyankaw fɛ yen, jamana ɲɛmaaw ye musaka min ta ka di Tomiya ma, n'o kan ka kɛ u ka dugukolo yiriwaliko ta nasira ka ɲɛsin sanu tɔnɔko ma, olu ye lajɛ kɛ kununko u ka préfet ale ka yamaruya kɔnɔna na. Tomiya, Yanso, Lafiyala ani Bɛnɛna, a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nana, maire fara dugutigiw ni kabilatigiw kan, ka lajɛ in k'ale kɛ Tomiya kɔnɔna na. Préfet, n'o ye Kalifala Kulubali ye, ko bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna. Min ye percepteur ye, n'o ye jamana musaka bɛ ɲɛnabɔ minnu fɛ Tomiya kɔnɔna na, o fana tun bɛ yen. Dugutigiw Umaru Diko, ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Yansokaw, olu kɔni ko sa k'u ka kalanso ko ka o lamini, ko ka kogo kɛ o la k'o lamini. Lafiyalakaw, olu y'a jira sa ko ka jibondon ko k'o sigi sen kan yaasa olu bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min. Min ye Tomiya, Lafiyala ani Bɛnɛna, olu bɛɛ lajɛlen fana ye fɛn fɔ sa ji bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Dugudenw kɔni a ɲinini fɛ sa, musaka min dotɔ filɛ u ma nin ye, nin ni PDSEC tɛ kelen ye dɛ. Nin ye jamana de ye nin ta min ye sanu tɔnɔ na k'a d'u ma u ka se ka baara kɛ o la, wari kɛcogo ɲuman. Min ye préfet ye Kalifala Kulubali, a y'i sinsin o kan k'a ɲini u fɛ, jɛkulu min sigilen don sen kan, k'u ka nin wari in baara jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna, ko sabula sɛgɛsɛgɛli b'a kɔfɛ. Dugudenw kɔni y'u ka jɔrɔna jira min na, o ye taxe ni impôt ko ye, min bɛna sigi wari ninnu kan, o bɛna se ka matarafa cogo min na, ko ka o ɲɛfɔ u ye, olu bɛ se ka faamuyali k'o la cogo min na, sabula u b'a dɔn k'a fɔ min ye impôt tigiw ni fɛntigiw ka hakɛw bɛna bɔ a la. Nka min ye préfet ye, a ko nin wari doncogo n'a bɔcogo bɛɛ lajɛlen ni wari in yɛrɛ nalen don ɲɔgɔn fɛ, faso ka wari bɔlen walayi. Ee bamanan, ni wari a ma nɔgɔn dɛ. San min ye météo maaw ye, ko k'an k'an labɛn ko nin dɔgɔkun in na, ko sanko bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ Bamakɔ, San, Kulukoro, Moti, ka taa se min ye Gawokaw fɛ ma, yɔrɔ min yɛrɛ tɛna san sɔrɔ kosɛbɛ, k'o ye Tawudeni ye. Wa min ye denmisɛnw ye fana ni maakɔrɔ, ko ka olu kɔlɔsi kosɛbɛ yɔrɔ minnu na ni maaw bɛ to ɲɔgɔn kan kosɛbɛ, k'u ka lakɔlɔsili kɛ sufɛlaw kɔnɔna sa. Bamakɔ, sanko bɛ sɔn ka kɛ sufɛlaw la kosɛbɛ. U y'a jira sa ko min ye jamana marabolo kɔrɔnfɛyanfanw de sa, olu kɔni ka sanjiko bɛ sɔn ka sumaya dɔɔnin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko maaw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ. San ale bɛna na ni barikaba ye an ka jamana ale kɔnɔna na. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa. A ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Seleke naani silamɛw ka tɔnba n'o ye OCI ye, an ka lasigiden min sigilen olu nagakɔrɔ la n'o ye Ibrahim Dayiru Danbele ye, ale bisimilara Arami Mohamed Ahmed Salade fɛ, ni ale yɛrɛ bɛ nagakɔrɔ fanga sigi la nin waati in na. Banki min sigilen don yiriwaliko ta nasira fɛ silamɛdugu olu tɔgɔ la, min ye BID ye, ale ɲɛmaayaba sigiyɔrɔ bɛnnen don Jeda de ma. Dayiru ale kɔni taara sa ka taa bɔ u ye ka ɲɛfɔli k'u ye Mali yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani Mali bɛ fɛ ka taa sira minnu fɛ ka ɲɛsin sirabakow ma, min ye kuranko ye ani sɛnɛko, kalanko ale ni kɛnɛyako. A y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na. Min ye Ibrahim Dayiru ye sa, a y'a jira u la sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan Mali kɔnɔna na bi ani baara kɛcogo minnu bɛ sen na ka se ka olu sinsin, a nana ka na o da u tulo kan, sabula Mali bɛna wulikajɔ kɛ don nataw la yaasa nin baara minnu bɛ sen na u bɛ se ka sinsin cogo min na ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u la. A ko ale ka nakunba yɛrɛ ye min ye, banki a k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ni fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan, u ka wulikajɔ n'u ka baara min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ, nɔ bɛ se ka bɔ u la cogo min na ka ye. Baabu in senfɛ sa, min ye président par intérim BID ye, ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ u ka jɔyɔrɔba kɔnɔna na, kuma tɛ kumaɲɔgɔnya b'u ni Mali cɛ waati bɛɛ na. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato ale kunna sa, jɛkulu min bɛ yan sa n'o ye Ligue des prédicateurs ye, olu taara bɔ ale ye u ka bureau maa bɛɛ lajɛlen, u farala ɲɔgɔn kan ka taa waleɲuman dɔn, k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɛ ka baara min kɛ don o don yaasa min ye silamɛ diinɛ bɛ se ka sinsin cogo min na. U y'a jira fana k'a fɔ a ɲɛna sa ko ɲinan fana tuguni u bɛna kuranɛkalan ɲɔgɔndanba sigi sen kan ani minnu bɛ se ka kuranɛ durusi yaasa a ka se ka u dɛmɛ o baara kɔnɔna na. Minisiri docteur Mahamadu Kone y'a jira sa k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ko o tɛna kɔtigɛ ka ɲɛsin u ma waati bɛɛ yaasa nin baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. LUPMA maaw fana ye foli kɛ sa k'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ belebeleba fana sigilen don u bolo jamana yɛrɛ kun na, basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na, u y'o fana ɲɛfɔ a ye jamana ale ka se ka kolosuma diinɛ olu ka se k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ. O baabu u ye taliko la. Minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko kunna, ale y'a jira sa k'a fɔ k'a ye fɛɛrɛ damadɔ sigi sen kan nin waati in na, min ye danbe bulon ale ni danbe lakɔlɔsibaaw k'olu sigi sen kan. Baara in kɛkun ye Mamu Dafe fɛ sa, an ka se ka an ba don an yɛrɛ la, an ka danbe ani an ka danbe kɔlɔsibaaw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Yɛrɛmahɔrɔnya ko b'o la, fasodenɲumanya ko b'o la, hakilina bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka taabolow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin an ka siyaw bɛɛ lajɛlen ma. N'o y'a sɔrɔ san 2025 tun kɛra seko ni dɔnko san ye, lawaleyali san, o baara de bɛna sigi sen kan ka ɲɛsin Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma. Fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa o hukumu kɔnɔna na minisiri Mamu Dafe fɛ, a dɔw bɛ tali kɛ danbe bulon ale sigili la. U y'a jira sa k'a fɔ k'u tun ye fɛɛrɛba minnu sigi sen kan, n'a fɔra ko Bamakɔ fugaba, o ye laɲini minnu kɛ danbe kɔlɔsili ale bɛ danbe kɔlɔsibaaw bɛ o la. Maa mafalenw ka bɔ an ka jamana fan caman fɛ, olu de bɛ danbe kɔlɔsibaaw kɔnɔ. U ka baara ka se ka timɛ u bolo sa, o bɛna bila danbe bulon ale hukumu kɔnɔna na yaasa ka se k'o kɛ sa. Min ye danbe kɔlɔsibaaw ye, olu fana bɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa bɔ maaw ye, maa minnu bɛ bi n'o ye maa mafalenw ye, Bamakɔ dugutigilakaw, kerecɛnamaw, min ye diinɛtigiw ye ka taa se laadatigiw bɛɛ lajɛlen ma, u bɛ ka wulikajɔ kɛ o la sa. Min ye église min sigilen don n'o ye protestant ta ye, pasteur Infa Ag Infa Yatara, ale n'a ka maaw taara bɔ olu ye Bamakɔkurakaw fɛ yen. Min ye église catholique ye, silamɛ diinɛ maaw n'o ye conseil islamique ye, Bamakɔ dugutigilakaw, n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye biennale hukumu kɔnɔna na fana. Min ye danbe kɔlɔsibaaw ye, u ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ école Sarisa la ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma. Ndomo ale ka se ka o ɲɛfɔ, o jɔyɔrɔ min ye sifinw ka ko la, sinankunya ale bɛ se ka baara min kɛ an ka jamana kɔnɔna na, ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Minisiri a ka dɔgɔkun baaraw fana kɔnɔna na sa, a ka minisiriso ye fɛɛrɛ sigi sen kan Mariam Bagayogo ale ka se ka fɔli kɛ Bamakɔ palais de la culture la. A y'a sɔrɔ sa musokɔrɔba kɔni si kɔrɔbayara kosɛbɛ, a ye fɛɛrɛw sigi sen kan sa ka se ka fɔli sigi sen, fɔli duman kɛ denmisɛnninw ye. An ka dɔnkilidala fana bɛ yen n'o ye MG Mori ye, a y'o fana bisimila ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka na fɛɛrɛ sigi sen kan don nataw kɔnɔna na. Ni olu bɛna na min ye kanw k'olu don ba la, a y'olu fana bisimila. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa, minisiriso ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, balafɔn n'o ye balani tɔgɔla don bɛ sigi san o san, o siɲɛ 10nan o bɛna kɛ Sikasokaw fɛ k'a daminɛ décembre kalo tile 3 la ka taa bila a tile 6 la. Zen ta bɛna kɛ balani ale jɔyɔrɔ farafinna ka fara ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔna na. Minisiri Mamu Dafe a y'a jira sa k'a fɔ fana min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ f'o ma ko ensemble instrumental Da Monzon ka bɔ Segukaw fɛ yen, Kalajula Sangoyi Bedi Jabate ale nana ka na o jɛkulu in ɲɛfɔ a ye, ka a ɲini a fɛ fana u bɛ se ka olu dɛmɛ cogo min na u ka baara la. Mamu Dafe ko k'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen faamu, ko ni Ala sɔnna ma se maa kɛ min ye a na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Halisa ministre de la culture ka baara hukumu kɔnɔna na sa, u y'a jira sa k'a fɔ u tun ye barosigi kɛ, barosigi min bɛ tali kɛ Mali seko ni dɔnko la yɔrɔ yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan, festival tigi minnu bɛ yen ka se k'u bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la, k'u fara ɲɔgɔn kan ka fɛnw sigi sen kan, u ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na festival kana yɛlɛ ɲɔgɔn kan. N'Ala sɔnna ma, jumadon nɛgɛ kanɲɛ 14 mana tɛmɛ CICB kɔnɔna na, baara in sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, festival joli bɛ Mali la, min ye agence de culturelle joli bɛ Mali la, Mali yɛrɛ ka baara bɛ kɛ cogo di san kɔnɔna na seko ni dɔnko ta nasira fɛ. Nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa, n'o dilanna ka ɲɛ kosɛbɛ, k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen jira la, maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamuya cogo min na. Min ye fɛɛrɛ ye sa, sigikun ye min ye, maaw sen kana yɛlɛ ɲɔgɔn kan yaasa baaraw ka se ka kɛ ministère la seko ni dɔnko minisiriso ale yɛrɛ fɛ, k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ. Kɔkan kibaruyaw la, bato fila n'olu tun bɛ munumunu saalo la bɛnja la min ye Faransikaw fɛ Cannes, o bato fila dimanche su kɔni ka dugu jɛ ntɛnɛn na sa, olu tura ɲɔgɔn na, maa 10 ɲɔgɔn na o de joginna, min ye maa 4 olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la, maa kelen bɛ yen halisa k'u bɛ ka o ɲini. Min ye Irankaw ye, olu y'a jira sa k'u ye musaka labila min ye dolari wari 30.000 ye sa, ko ni maa min kɔni sera ka i bolo da sɔrɔdasi kan, américain sɔrɔdasi kan, walima k'a fa walima ka na ni a ye, ko olu bɛ o musaka in d'i ma. U y'a jira sa fana k'u bɛ se ka dɔ fara a kan ni maa musolaka minnu mana se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara in sigi. Falaye, est-ce que jamanaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sira nin bɛɛ ma ka wari labila américain sɔrɔdasi a su walima a ɲɛnama, n'i nana n'a ye ni musaka ye ta, nka n'i ye musolaka ye a ɲɔgɔnna fila bɛ d'i ma. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni b'u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ sisan kosɛbɛ, wa a barika ka bon kosɛbɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko u ye wulikajɔ in ye ko a kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka se sɔrɔ nin ko in na, ko min ye Irankaw ye k'u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye, kununko ntɛnɛn a ye bagabagali ta ka ɲɛsin Oman ma, ko n'a y'i sen don olu ni Iran ka kɛlɛ la, ko a b'a gosi, ko a bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin a ma. Min ye Trump ye, a y'a jira fɔ k'a fɔ ko min ye Oman ye, a k'i sen bɔ nin ko in na, sabula maa minnu bɛ n'a fɔ ma ko révolution islamique maaw, ale ni olu maaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la ɲɔgɔn fɛ, wa u bɛ ɲɔgɔn kalama. Oman k'i sen bɔ a la. RDC, min ye Ebola ye, ale kɔni kɛra dankari ye yen kosɛbɛ. Maa 2003 o de fatura ka sababuya kɛ nin bana cɛjuguba in ye. Kibaruya laban olu minnu bɔra kununko ntɛnɛn u yɛrɛ ka ɲɛmaaw olu fɛ, Afrobasket n'o y'a sɔrɔ Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Falaye, an ka npogotigi min bɛ yen n'o ye Mayimuna Tarawele ye, ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye tulon in bɛɛ lajɛlen na. An ka se sɔrɔli Nizeriya kan 77 68, ko a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ. Wa min ye jɔyɔrɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, maa min don a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ, ko ka foli tanu ta ka ɲɛsin muso kofɔlen in ma. N y'a f'i ɲɛna cogo min na, Super Coupe Asimi ale labɛnbaw olu ye baro sigi kununko ka ɲɛfɔli kɛ. Ɲinan ta k'a bɛ daminɛ utikalo tile 21 ka taa kuncɛ septembre kalo tile 12, ni Ala sɔnna a ma u bɛna na baara k'o la. Kɛnɛ kan yen, u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin Seri Jara ma. Seri Jara ale min yɛrɛ ye hakilila sɔrɔ ka coupe in sigi sen kan, n'a kɔkɔrɔma donnen don président yɛrɛ ka directeur DAF fɛ, n'o ye Tunkara ye. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Ana Jara, Falaye Keyita, Kasim Tarawele. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne-kaw fɛ Falayi Fajala Fofana, ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne-kaw fɛ yen. Ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ Falayi, a wasara, a ka maaw taara, u wasara. O kɔfɛ sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten, f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ye Dunia Travel maaw wele, u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye, walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la, yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne-kaw fɛ yen, an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fana kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamandi ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamandi ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ la.